wele bila gouvernement ma wele kun ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Bon, vraiment n b'i fo aw ka déplacement la ka na assemblée la yan. Ne tɔgɔ ye Mohamed Tunkara, n ye député ye assemblée nationale kɔnɔ. An ka bi baara kun tun ye min ye o tun ye premier ministre n'a ka gouvernement ka na pour que an k'u ɲininka jamana tagabolo la parce que bɛɛ b'a dɔn tagabolo min bɛ jamana kɔnɔ bi. Bon n'i y'a ye saya kɛra ka na bila bi la an ma se ka gouvernement lasɔrɔ k'a ɲininka k'u ɲininka o kun tun ye parce que o y'a sɔrɔ an ka baaraw ma daminɛ. Bon n'i tun ko waati k'i b'a karaba bon député lasɔrɔli tun bɛ gɛlɛya o de kosɔn comme an ka rentrée tun ye mois d'avril ye donc rentrée kɛra kunu bon lundi donc o de kosɔn an y'a ɲini gouvernement fɛ u ka na vraiment an ma deli ka min ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ fɔlɔ n'o kɛra vraiment o ɲininkali kan ka kɛ mun de y'a to ni mɔgɔ 100 joli sara surasiw ka taa attaquer u ka kan kɔnɔ bin ka taa kɛ population ka mɔgɔ 100 ni kɔ faga o la bon vraiment an ma deli ka fɛn minnu ye tiɲɛ yɛrɛ la n'olu yera n'an tora ten n'an ma kuma o kɔrɔ ko vraiment an tɛ Mali fɛ an t'an yɛrɛ fɛ an tɛ IBK yɛrɛ fɛ o de kosɔn an k'u ka na u ka fɛn fɔ an ye an bɛ min faamuya. A tun ye wele bila mɔgɔ min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o yɛrɛ ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka aw ka sariyaw fana bɛ a yira k'a fɔ ni a ma se ka n'a ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka na e dun y'a yira k'a fɔ ko fɔ ale yɛrɛ de kun kan na o de kun ka di e ye munna Bube yɛrɛ de nali kun ka di e ye kɛnɛ kan bi. O diyara n ye kosɛbɛ tiɲɛ don an ka sariya dɔ ko k'a fɔ ni premier ministre n'a empêchelen don a bɛ se ka mɔgɔ bila ka na nɔ la mais ne bolo bi jamana bɛ yɔrɔ min na diɲɛlatigɛ ko de tɛ yen bi min kan ka se k'ale empêcher ka se yan o ko fɔ tɛ don o ko foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ni ne tun kɛra faransi ɲɔntuma y'a sɔrɔ Mali gouvernement ye avion wuli ka taa ni mɔgɔw ye ka nin kɛ ka jamana kɔnɔ dɔ ɲɛfɔ jamanadenw ye mun ko de b'o kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yan e ɲɛ bɛ ko dɔ ko jumɛn na diɲɛ kɔnɔ min ka fisa ni maliyɛn 100 joli fagali ye o tɛ se ka na ka n'o ɲɛfɔ an ye a siranna ka na de non seulement a siranna ka na a b'a dɔn n'a sera yan min b'a ɲɛ yan o de kosɔn a bɛ tan de hali i m'a ye waati min na Musa Mara tun kan ka taa Kidali k'a to ministre de la défense la a ko k'a man kɛnɛ a ma taa o c'est à dire a bɛ jatew minɛ de ni n taara nin na est-ce que n ka bɔ bɛ nin ko la a y'o de ye k'i ban ka na sinon ne ɲɛ tɛ ko la dugukolo kɔ kan min ka fisa ni maliyɛn 100 joli fagali ye ale tun kan ka ko bɛ bila bi ka na an ka kuma a kuma tun mana diya la o a tun goyara la o ye bonya de ye mais a y'an nɔgɔya de tiɲɛ don sariya sɛbɛn dɔ y'o fɔ k'a fɔ ko a bɛ se ka mɔgɔ bila a nɔ la mais ne de ko o man ka kɛ bi foyi de man ka to ale ka se ka mɔgɔ bila a nɔ la bi jamana ko minnu bɛ jamana kɔnɔ bi a dama tɛmɛlen don mɔgɔ joli joli fagara ka bɔ o la école maître ka grève bɛ sen na o question bɛ kɛ sini école maître ta yen o fana dama ko wɛrɛ de ye a fɔra ko n'i ye grève kɛ k'i ka sariya b'a jira k'a fɔ ko i ka saraw kan ka tigɛ faama wɛrɛw ye grève kɛ yan baarakɛla wɛrɛw ye grève kɛ yan u y'olu ka wariw d'u ma aw mana manamana ko kolokolo n'o sera dɔ ma k'a tɛ continuer ni o ye nkalon ye donc école maître sara t'u ye u ka sara ni fitinin de k'o tigɛ n'a y'a tigɛ aw dun ye dɔw ta tigɛ ka tila k'o d'u ma parce que a bɛ siran olu ɲɛ donc ninnu comme ninnu tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ye donc a b'olu ta tigɛ k'a fɔ k'o tɛ di a bɛ d'u ma bi a bɛ d'u ma sini u ka wari aw de y'a kolokolo kolonkolon n'i y'a kolokolo a bɛ kɛ e yɛrɛ de la donc u ye min kɛ a kuma bɛ fɔ sini u ka école maître ka wariw ɲini u ka saraw ɲini ka d'u ma o y'u ka droit ye parce que ni sariya ko k'a fɔ k'a kana kɛ n'aw yɛrɛ y'a daminɛ ka kɛ aw yɛrɛ de sariya sɔsɔ donc n'a ye sariya sɔsɔ a tɛ se ka maliyɛn dɔ fisa ni dɔ ye donc u ka sara ka ɲini ka d'u ma mais bɛnkan yɛrɛ min kan ka se ka kɛ c'est à dire que ça va pas ça va pas bi premier ministre bɛ majorité min kɔnɔ o majorité 80% tɛ ale yɛrɛ kɔ bilen ka da ko yɛrɛ cogoya kan a ye fɛn bɛɛ k'a kelen ye i lafasabaga ni bilala la i sigi a b'i kɔnɔ lafili dɛ n'a fɔra ko bɛɛ ka to a sigiyɔrɔ la min sigilen bɛ tigiɲɛso kan o tɛ se ka to a sigiyɔrɔ la dɛ donc i ye fɛn bɛɛ k'i kelen ye ni maa ɲini ni maa bɔ don sera ni maa y'i kɔ i b'i yɛrɛ ye dɛ donc ani majorité tɛ ani opposition tɛ ani silamɛ diinɛ fankelen tɛ ani école maître tɛ ani juge yɛrɛ tun k'a ka démissionner c'est à dire que ne yɛrɛ ɲɛ tɛ fɛn dɔ la Mali kɔnɔ bi k'olu ni ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bon n'o kɛra o tubabu jamana ninnu kan an bɛ démissionner de olu bɛ démissionner de mais anw fɛ yan fɛn bɛɛ ni Ala tala cɛ n'i ma gɛn de diyagoya n'i ma minɛ de ka bɔ yen a tɛ taa o ye maliyɛn yɛrɛ kɛcogo ye mun na an tɛ démissionner pourquoi an ye tubabuw ye président bɛ démissionner
an ye ministre yo bɛ démissionné mais malien tana de y'o ye f'a da jolima donc vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se k'ale to yen jamana bɛ ka taa bolo min kan ka taa an n'an ka président bɛɛ ta k'an jigin kɔlɔn kɔnɔ parce que ni ko n'a tiɲɛna bi an tɔgɔ b'a la bon n'a ma ɲɛ k'an tɔgɔ b'a la an kan ka min fɔ an b'o fɔ donc a ka hakili sɔrɔ ka démissionner a yɛrɛ ma mais n'a ma démissionner a yɛrɛ ma Mohamed Tunkara n kelen kungo don n'i y'a dan ne ma bi a tɛ si ye bi o se bɛ député ye mais maa kelen tɛ ko dilan sini an b'a dilan ni u sɔnna an b'a bɔ yen n'u ma sɔn an k'a to yen n'a kɛra min ye a bɛ k'an bɛɛ la yan ala sago i sago. motion de censure ko kuma i sɛbɛ dɔn wa i bɛna a ko sigi sen kan wa. o bon ça fait aw yɛrɛ hakili la k'a fɔ ko jamana bɛ tulonkɛ yɔrɔ de la bi yan an tɛ tulonkɛ la bi koyi a kan ka taa yɛrɛ ma de k'a sɔrɔ o ma kɛ o ye bonya ye mais n'a sera o yɔrɔ ma o ye kɛlɛ de ye an t'a fɛ a ka se o yɔrɔ ma mais n'o tɛ n'i y'a dan ne ma bi ne Mohamed Tunkara bilahi talahi an bɛ motion de censure k'a kan bi ou bien sini n'i y'a dan ne ma mais n kelen tɛ se dɛ voix dɔ bɛ yen 2 tiers f'a k'o de sɔrɔ donc ni 2 tiers ma sɔrɔ ni ne ye hali diɲɛ wuli a bɛ taa wa o donc député caman bɛ yan minnu bɛ fɛ a ka taga mais y'a sɔrɔ dɔw bɛ yan olu bɛ taa ɲini na donc mɔgɔw tɛ kelen ye c'est à dire que mɔgɔw nacogo tɛ kelen ye an ka hɔrɔnyaw tɛ kelen ye an lamɔcogow tɛ kelen ye c'est à dire que an ka jamana kanu tɛ kelen ye n'o tɛ ni jamana kanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ la bi bilahi e b'a dɔn bi k'a fɔ ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi hali ni ninnu ka ɲi vraiment an k'a to an ka u falen an ka dɔwɛrɛ lajɛ mɔgɔ ka ca o maa kelen tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ o tuma ni n'a fɔra k'a fɔ ko maa kelen de bɛ jamana kɔnɔ o tuma n'o tigi sara don min na mun bɛ kɛ jamana bɛ ci wa maa kelen tɛ se ka kɛ jamana o tɛ jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ n'i taara i b'a dɔn mɔgɔ min bɛ nin kɔfɛ k'a fɔ k'a ka fisa n'i ye donc ne kɔni bɛ min fɔ vraiment silamɛ minnu b'a fɛ ka marcher vendredi u k'a dɔn k'a fɔ an n'u bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na n'o ye Mali basigili ye mais k'a f'u ye u k'a kɛ basigi kɔnɔ u k'a kɛ sabali kɔnɔ a kana kɛ ni tiɲɛli ye c'est à dire que bi dusukasi min b'u kan an b'a kalama dɛ mais u kana u yɛrɛ ta u dusu fɛ u kana ta u dusu fɛ ni an bɛ yɔrɔ min na bi an si nisɔndiyalen tɛ mais n'an ko k'an b'an ta an dusu fɛ an b'a bɛɛ tiɲɛ donc jamana dun t'an bolo nin kɔ n'a cira k'a yɛrɛkɛ an de ta ye yan ye taa yɔrɔ si t'an na donc vraiment an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min kɛr'u la a tɛ bɛn mɔgɔ ma bi a tɛ bɛn mɔgɔ ma sini premier ministre tun ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ninnu nɛgɛ de u bɛ nɛgɛ de mɔgɔkɔrɔbaw don jamatigiw don u kan ka se ka nɛgɛ mais n'i ko k'a fɔ k'i t'u nɛgɛ k'i bɛ baara de fɛrɛ don i n'u cɛ olu ye dɛmɛ ka na n'i ye fanga la donc président dɛmɛ ka na n'a ye fanga la donc hali n'a y'a sɔrɔ o n'a man di bi an kana kuma fitiriwale mun ko bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'o tɛ se ka dilan an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn kantigɛ rebelle y'an ka mɔgɔw kantigɛ an ye sigi ka fɔ kɛ k'an ka yafa o kow la munna aw tɛ gɛrɛ ninnu na olu de wulila k'u jɔ u m'a dogo cɛ la u m'a dogo muso la u m'a dogo diɲɛ la k'a fɔ ko bɛɛ ka i bɛ ka taa hali bi n'an n'u tɛ ɲɔgɔn fɛ munna an b'u kɛ an jugu ye an k'u nɛgɛ donc vraiment o ye ne ka hakilina ye mais comme ale tɛ se o la chaque fois n'a fɔra a ye k'a fɔ ninnu u ye ko bɛɛ kɛ u ma se ka na n'an ye fanga la an tɛmɛ n'o yɔrɔ kan o ya donc ni ninnu ko sisan ko fanga tɛ basigi a bɛ basigi ale bolo wa bon minnu yɛrɛ kan k'e dɛmɛ pour que a ka basigi ni olu fana yɛrɛ t'a la a bɛ ɲɛnabɔ cogo di donc vraiment n bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn k'a ɲini Alahu taala fɛ a ka Mali kɛ jamana basigilen ye an min b'a to an bɛ min ɲini Mali ko la n'o bɛ sabati n dun b'a dɔn fana ni Ala sɔnna ma o bɛ kɛ mais k'a fɔ député ye k'an ka kɛ hɔrɔn ye an ka kɛ hɔrɔn ye n'an kɛra hɔrɔn ye an b'a dɔn minnu y'an ta an ma fisa n'u ye olu fana ka IBK ye olu de population olu fana de y'anw ta an fana ka IBK ye dɛ donc an fana ka k'olu fana défendre bɛɛ kan k'i ka mɔgɔ défend ministre bɛ IBK défend cogo min na an fana kan k'an ka population défend ten de parce que n'i y'a ye an bɛ assemblée kɔnɔ la population de y'an nasiya n'i y'a ye ministre bɛ ministre la IBK de y'u lase donc bɛɛ k'i ka côté défend mais an ka taa fara u ka nkalon kan lahara an tɛ sira to tigɛ dɛ ala sago i sago merci.